minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛ bi kunnafoniw la waati ma bi ye juma ye bi juma bɛ nɛmɛ nazara san kalo 2 ye février kalo bi o tile 23 ye ka bɛn 2024 san ma farafin kalo min n'o ye sunkalo kɔnɔ ye an b'a ladɔnna k'a fɔ bi o tile 13 ye jate la san kalo 8 na hijira san 1445 san do duwawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ kiri tigɛlaman bɛ yen nɔ Progrès Touré ale kɔni ye wulikajɔ ta ni ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ sariya ko yɛrɛ la jango maa bɛ wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka kuma ɲaragɛlen minnu fɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ a ye ɲɛfɔli ko la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la M5 RP sifinakaw bɛ fara ɲɔgɔn dɔ kɛ ladala ko la alamisa o alamisa kunungo o fara ɲɔgɔn senfɛ a yirala k'a fɔ polisilakaw kɔni taara o kɛnɛ kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka kulu min na n'o bɛ tali kɛ conseil économique social et culturel maaw olu tun bɛ tile 15 sigi min na o baaraw kɔni kuncɛra o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la wulikajɔ kɔni bɛ sen na min bɛ tali kɛ moto taxi ni bolibagaw telimani bolilaw olu y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni bɛ ta ka ɲɛsin olu ma ka sababu kɛ polisilakaw ye kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni kan lase ma o denkɛna balokɛfɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛla kunungo jariwale tigilamaw fɛ Moti marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna kɔnakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ kunungo alamisa o kun ye kɔna lɔgɔ kɔni ye n'aw hakili b'a la maaw kɔni bɔ fan caman fɛ ni ka se ka na kɔna dɔgɔ kɔni ka se ka na dɔgɔ kɔni jɔ dɔgɔdenw kɔni natɔ dɔgɔ kɔni na a yirala k'a fɔ jariwale tigilamaw u bɛ ŋaniya juguya baara minnu kɔni na hali bi k'u bɛ k'u sɔn o baara ninnu kɔni na u ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka mugujugu dɔ kɔni ni ka se k'o don dɔgɔdenw kɔni ɲɛ o kɔni kɛra sababu ye mototigi dɔw kɔni olu maa 2 olu kɔni nana yɛlɛ mugujugu ni kɔni kan o kɔni kɛra sababu ni ka se k'u maa 2 bɛɛ ka se k'u kasaraw nin na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na u ye wele bila Mali lakana tigilamaw ma finitigilakaw olu ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka na nin yɔrɔ kofɔlen na kunnafoniya y'a yira k'a fɔ ko mugujugu min donna yɔrɔ na ko mugujugu kelen tɛ dɛ mugujugu camanba kɔni ko kun donnen bɛ sira la u fɛ Mali finitigilakaw ye wulikajɔ kɔni daminɛ ka se ka mugujugu nin kɔni ka se k'u dɔw tiɲɛ nka wulikajɔ kɔni bɛ sen na ko hali bi ko mugujugu kɔni k'a bɛɛ lajɛlen kɔni ma se ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen na dɛ ko jariwale tigilamaw ye mugujugu dɔw kɔni don a yɔrɔ kofɔlen na Mali finitigilakaw kɔni wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka mugujugu nin kɔni tiɲɛ an bɛ dugawu de kɛ jamana in bɛ se ka basigi sira o sira fɛ yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye Mali kuranko bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ lajɛlen b'a kalama kuranko kɔni kɛla gɛlɛyaba kɔni ye jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ hali bi jamanadenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma kuranko in tiɲɛ don gɛlɛya min kɔni b'a kuranko la bi olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama kuranko in kɔni kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ b'a ko la u bɛ wulikajɔ kɔni na kuran yɛrɛ o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ka kɛ ni sunkalo kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛla CNT kɔnɔna jɛkulu min bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ kuranko yɛrɛ ma olu ye munumunu salo kɛ ni ka se ka taa sira kɔrɔ kuran jabalan bɛ yen fo ka taa se Balenke ka se ka taa munumunu salo dɔ kɔni kɛ yen nɔ ka jateminɛw kɔni kɛ kuranko yɛrɛ gɛlɛya jumɛn de b'a la fɛɛrɛ jumɛn de bɛna sɔrɔ a ko la u ye wulikajɔ kɔni ta a ɲɛmaa dɔ bɛ tali kɛ Asani Sidibe ale bɛ ɲɛfɔli kɛ ko in na an ka lamɛn ka yafa deli kɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa problème d'électricité min bɛ Mali kɔnɔ bi a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ donc an nana centrale Balenke an nana Sirakɔrɔ centrale min bɛ yen u bɛɛ bɛ forme na u bɛɛ bɛ se ka marcher carburant ko de b'u la mais président ye vraiment instruction di hali ni anw yɛrɛ tɛ dumuni kɛ courant ka di maliyɛnw ma sunkalo kɔnɔna la problème bɛ yen problème dɔnnen don solution bɛ yen solution fana dɔnnen solution à court terme bɛ yen moyen terme bɛ yen long terme bɛ yen court terme ye jumɛn ye ka courant di mɔgɔw ma o bɛ kɛ cogo di miliyari 40 kalo la o se tɛ Mali ye donc an bɛ courant tigɛ dɔɔni k'o wari fan dɔ ta k'o don solution na min b'a to courant bɛ se ka produit nɔgɔya la maliyɛnw b'a sɔrɔ nɔgɔya la sinon an nana EDM baarakɛlaw sɔrɔ bi u bɛ ko sara su u bɛɛ wulilen k'u jɔ an y'a ɲini u fɛ u ka continuer revendication wagati tɛ yen transition wagati ye jamanajɔ wagati de ye u ka courant d'a ma fɔlɔ après u bɛ se ka revendication kɛ ni tun bɛ tali kɛ Asani Sidibe ale ka seerew la kuma kɔlɔn wɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ kuranko a bɛ se ka yakubaya cogoya mun na ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka muɲu kuranko in walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka kuranko in ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la jamanadenw bɛ se ka lafiya cogoya mun na n'an bɔra yen malidenw ka kungo fɔ jaguluba min n'o bɛ tali kɛ conseil économique social et culturel olu ka ladala lajɛrɛ min n'o bɛ sigi u fɛ san o san tile 15 sigi kɔni ka se k'o kɛ dɔgɔkun 2 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na u ye sigi ni kɔni kɛ sigi ni kun bolilen tɛ dɔwɛrɛ kan dɛ u y'a yira k'a fɔ sigi in kɔni kɛlen bɛ ka ɲɛsin dun ka fa yɛrɛ u bɛ se ka sabati cogo min na ka se ka balo yɛrɛ ka se ka baloko yɛrɛ kɔni k'o yakubaya an ka jamana kɔnɔna na sigi in kun kɛlen bɛ ka ɲɛsin o ma hakili jagabɔ kɔni kɛla ni ka se ka fara ɲɔgɔn kɔni kɛ baaraw kan ka kɛ kɛcogoya jumɛn na a ɲɛmaa bɛ tali kɛ Yakuba Katile la an k'ale ka seerew lamɛn bɛɛ ɲɔgɔn faamuya k'a dɔn
gɛlɛya min b'an kan o dɔnna déjà ni gɛlɛya dɔnna a bɛ ba fura min kɛ kan ka ɲinan na o baara tɔ o kɛ nɔgɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ sariya ko dafalen tɛ kosɛbɛ fɛn dɔ b'a jɛ sariya bolo kɛ kan ka taa min bɛ se k'a to k'o bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min dɔw bɛ yen sariya bolo b'a ka yɛrɛ nka diɲɛ yɛlɛmɛ ye kunun tiɲɛ ani bi tiɲɛ tɛ kelen an bɛna bɛnkan minnu kan n'an k'u ma résolution recommandation olu bɛɛ lajɛlen o bɛna fara ɲɔgɔn kan ni k'a kɛ gafe ye k'a ci ka taa autoritéw ma n'o ye ɲɛmɔgɔbaw ye minnu bɛ se k'a fɔ miiriya ka taa ka se ka sariya ta ni sira kan minnu b'a fɔ sariya b'a kan mɛ a tɛ kɛ k'a kɛ cogo la donc gouvernement min chargelen don o baaraw exécuter la o fana ka se ka fɛɛrɛ kɛ min bɛ se k'a tɔ fɛn min tɛ kɛ ka kɛnɛ laɲini min n'o tɛ dɔwɛrɛ ye an kana taa siri mɔgɔ la tuguni dumuni kow la balo kow la ji b'an fɛ yan fɛn caman b'an fɛ yan an bɛ se ka baara kɛ k'an yɛrɛ fa k'an yɛrɛ dɛmɛ k'a sɔrɔ an bɛ taa siri mɔgɔ la fo k'a kɛ komi a bɛna kɛ jɔn y'an bolo. ni tun bɛ tali kɛ yakuba katile ale ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka dun ka fa ka se k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen wulikajɔ kɔni kɛla kunungo min bɛ tali kɛ M5 RP sifinakaw olu bɛ fara ɲɔgɔn kɔni kɛ alamisa ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ jamana kɔnɔna na u bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka se ka jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛ cogoya min na jango M5 yɛrɛ a sigilen don jɔsen min kan Mali kura yɛrɛ u bɛ se ka yakubaya cogoya min na jango jamana ka bɔ nɔgɔ la u bɛ se ka sabati cogoya min na u bɛ fara ɲɔgɔn kɔni kɛ sifinakaw alamisa ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ jamana ko kɔni taabolo la kunungo alamisa u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nana ka na sɔrɔ polisiw kɔni kɛlen bɛ ka yɔrɔ fa olu ɲɛ olu kɔni ma se k'a dɔn polisi ninnu nakun ye fɛn jumɛn ni kelen ye olu kɔni bɛna ka na lajɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na alamisa ko nka kunungo alamisa olu kɔni nana ka na polisilakaw kɔni sɔrɔ u ɲɛ yen nɔ yaasa ka priorité d'a ma M5 RP sifinaka dɔw b'a ɲɛfɔ an ye an k'u lamɛn. alamisa comité stratégique a bɛ réunion ordinaire kɛ an bɛ kuma M5 ka taaɲɛ de kan mais bi an nana comité stratégique siège la k'an bɛna an ka réunion kɛ an nana sɔrɔ polisiw bɛ fan bɛɛ polisiw yɛrɛ ka ca ni mɔgɔ minnu bɛ kɔnɔna na ye an ko an ma nin faamu en tant que membre du comité stratégique an donnen yanni réunion ka daminɛ an ye kuma ta an ye question dama di poser an ma se ka jaabili sɔrɔ o question ninnu na an ko bon polisiw bɛ yan kun jumɛn de la bi an t'o dɔn jɔn ye polisiw wele an t'a dɔn an ko bon d'habitude an bɛ réunion kɛ yan nɔ polisi tɛ yan an yɛrɛ dama an b'an ka réunion kɛ mais bi polisiw bɛ yan kun min na an t'a dɔn wa an b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko nin tɛ comité stratégique ka décision ye parce que jeudi tɛmɛlen réunion na an ye réunion kɛ ka taa ban an ma bɛn nin décision kan donc mun de b'a kɔrɔ an t'a dɔn an ko bon ni ko b'o cogo la an tɛ se ka to salle kɔnɔ k'an bɛ réunion kɛ parce que on n'est pas en sécurité donc voilà pourquoi i y'a jateminɛ mɔgɔ caman ba de tun bɛ salle kɔnɔ minnu yɛrɛ y'u yɛrɛ ye ne ka kuma kɔnɔ n'u ko bon ko vraiment k'u tɛ se ka bi réunion ni k'u tɛ se ka participer. Ne tɔgɔ Seydou Jakite di Soudanais de visionnaire membre du comité stratégique M5 RP an k'o de M5 ye du de wa Mali bɛɛ de M5 ye chaque jeudi an bɛ ɲɔgɔn ye kɛ ka jamana kunnafonina kow fɔ hakilina min b'a fɛ k'a lase ɲɛmɔgɔw ma parce que an ye kɛlɛ daminɛ ni hakilina dɔ ye hakilina dɔw b'an na walasa jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ an b'olu erreurs kɛ sanga ni waati komi an yɛrɛ ka cɛbɔ o bɛ sanfɛla la an b'a dun o b'u hakilina dɔn bon an b'o la mun bɛ ɲɛmɔgɔya la an ye faute dɔw yira a ye défaut dɔw kɛ an y'a ɲɛfɔ a ɲɛna a b'o la a ka ca siɲɛ caman a bɛ faute kɛ jamakulu ko de don mɔgɔ si ta tɛ bɛɛ de ta ye M5 ye a bɛ ka faute kɛ n'a fɔra a ɲɛna a bɛ dimi a bɛ kɛlɛw ni fɛnw kɛ donc an ko n ko laɲinina n'o ye don komi jama ka ca mɔgɔ kelen tɛ se ko la Mali mun n'a filɛ nin Modibo Keyita daminɛ Modibo Keyita tɛ bi mais le Mali continue n ko an ka i falen an ka mɔgɔ wɛrɛ bila pour que baara in bɛ se ka ɲɛ parce que maliyɛnw bɛ k'an lajɛ bi an bɔr'o la ka taa an yɛrɛ sɔrɔ an ni jamana saba de bɛ ɲɔgɔn bolo bi o tɔgɔ ko AES o ye fɛn min ye responsabilité ba don baara mun don a daminɛra mais a tɔba bɛ yen a ka ca fɛn mun don a bɛ komi n'an taara bolokuru bɔ dugutigi den de la i m'a faamuya pour que an k'an yɛrɛ ta o la fo hakili de ka baara kɛ c'est pour que comité stratégique bɛ yan an b'an ka hakilina waleya an b'a ci faama bɛ bɔ a kalama sanfɛ an ka premier ministre bɛ bɔ a kalama bɛɛ bɛ bɔ a kalama an bɛ fɛn mun na donc n'o kɛra ko o nana fɛ i y'a se ka ko dɔw ta ka don o la k'o ko jɛgɛjɛgɛ mɔgɔw ko ko a tɛ kɛ ten an taara ni bolo caman yanni ka se bi ma alamisa tɛmɛnen a fɔra jama fankelen ko ko u t'a la vraiment i ka nin baara kɛ cogo ma ɲi taa an y'olu kɛ yan mɔgɔw pɛrɛn-pɛrɛnna ɲɔgɔn kunna an bɛ réunion kɛ yan réunion kɛra ka tɛmɛ yanni bi cɛ yanni ka taa se IBK binw ma an ye réunion kɛ yan ka pɛrɛn-pɛrɛn ka fɛn bɛɛ kɛ an ma polisiw nalen polisi ko a ma digaw na an somɔgɔw ye polisi ye olu mun nalen filɛ u ka baara de don mais ka n'u jɔ a cɛ man ɲi M5 ma a cɛ man ɲi jamana yɛrɛ taabolo ma bi. ni tun bɛ tali kɛ M5 RP sifinaka dɔw la yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati a ko kɔnɔna na n'an bɔra yen an ka kiiritigɛlaman bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ Idrissa Amidu Ture ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ma procureur Ture
ale kɔni kiri dɔnbaba ye an ka jamana kɔnɔ n'a hakili b'a la ale ka wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ walasa wulikajɔ minnu kun bɛ kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ ka se ka burujaliw ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma janko jamana yɛrɛ ka se ka burujali walew ta ka ɲɛsin jamana ma ka se ka jamana kɔni k'a lagosi ale ka wulikajɔ kɔni fanga bonyana ka se ka o ko ninnu kɔni ka fu siri a waleya ninnu dan na Progrès Touré a bɔra ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ maa si ma bali k'i ka hakilina kɔni fɔ dɛ maa ma bali ka se k'i ka hakilina fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka hakilina kɔni fɔ nka jamana kɔni k'i ka jamana mago to i ka jamana ɲɛmɔgɔ mago to n'i ma ye i bɛ kuma k'i ka kuma i kana na dankari kɛ maa wɛrɛ la Progrès Touré ye kuma min fɔ an ka lamɛn. I n'a fɔ par exemple e ka t'i sigi k'a fɔ ko jamana yɛrɛ bɛ se ka kɛ ko e ni maa si tɛ bɛn e mɔgɔw tɔɔrɔ mɔgɔw ni tɔɔrɔla ou bien an bɛ tan jamana yɛrɛ f'i ka taa ɲɛ o fɛn sugu ninnu ça en tout cas fɛn min bɛ mɔgɔ jamana lagosi i bɛ se ka jamana critiquer k'a fɔ par exemple ko bon Bamako nɔgɔlen don poussière bɛ Bamako fan bɛɛ ou bien Bamako goudron tiɲɛnen don ni faamaw m'o yɔrɔ ninnu lajɛ de là y a pas de problème mais n'i ko courant tɛ mais o tɛ galon ye o ou bien est-ce que o ye galon ye mais attends la preuve est que jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'a fɔ ko courant tɛ yen o k'a b'a dɔn ou bien est-ce que aucun problème est-ce qu'il y a un homme qui atteint au crédit de l'État? C'est pour te dire que nous comment nous savons que ça va vous atteindre au crédit de l'État en cas qui c'est grave. Atteindre au crédit de l'État c'est-à-dire que faire nos débats en fait il sait que jamana la gauche ni comment minuit comment quand nos débats ni au fort il y a pas de tic il va faire ngana jugade abdon franc hala que tu go faire j'ai vu par exemple quelqu'un qui a dit hey Assimi Amba m'a désolé en segena et nous fait ce que nous fait que ça c'est de l'offense au chef de l'État il y a pas de tic il était comme fort si tu sais tiens là Assimi en segena mene tiens là couranté ko en kelme kan segena avec faut boyani karma kono quand tu dis ça il y a pas de problème ça dépend aussi même de la gesticulation utilisée pour qui comment lasser nya que ni impolé une fait no abe hakedo mais chara burikande il y a atteindre au crédit de l'État indi ODA à différencier notre nier comment faut boyani karama konna la ini machite c'est non sinon c'est pas comme si moro comme na droit état qui nomne c'est pas comme ça au ma fort atteindre au crédit de l'État imbo au tugal la kana fin que miga façon la gauchi miga façon la nogo sinon il sait qu'il hakina ta façon marala katro la gauchité katro nier comment do fo fama jawa abdon hal ni ma fo kartan kambe dema abdon fo ikamba le dema ni be fe ka jamana deun la revolte kubla fangala dépend de comment faut tu faire ni comment faut tu voir de la bébaro on fait ka mo la murtidio c'est comme quand les gens ont dit ambeta nindo masina na la sona Ibrahim Boubacar Keita yubo fangala amti kama namsa amisa mais ça c'est clair que tu incites les gens tu arranges la foule quoi pour que mo wuli kata chenike wulu sugun nous par exemple on a vu ça ici on peut pas aussi laisser chamfra conseiller ko na tinko donc rade ni tume talike Progrès Touré alega shiro la am duore ke jamanai yarabi ala ka bɛni keleya ka se k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ɲɔgɔn buruja waleya min bɛ ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma yarabi ala k'olu ban an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen an ka jagokɛlaw ka fara ɲɔgɔn jɛkuluba min bɛ yen nɔ olu kɔni ka ladara lajɛrɛ kɔni o baara kɔni sigila sen kan ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ wulikajɔ jumɛn de kɛla san tɛmɛlen na san tɛmɛlen baaraw kɛra cogo di wa fɛɛrɛw de bɛ sigi sen kan san kura kɔnɔ u kan ka baara min ni baara minnu kɛ u ye hakili jagabɔ kɔni kɛ kɛnɛ in kan yan nɔ min bɛ tali kɛ Mamadu Sanogo fo ka taa se jago ni usine ko minisiri la Musa Alassane Diallo an k'olu ka seerew lamɛn 2023 kɔnɔ an ye baara kɛ Sikaso siège kan ka baara kɛ Mopti siège kan ka baara kɛ Gao siège kan ka baara kɛ Tombouctou siège kan ka baara kɛ Kidal siège kan dɔw ye restauration ye dɔw ye équipement ye o baara tɔ ninnu bɛ yen mun bɛ continuer 2024 kɔnɔ an ye forum de relance économique organisé Ségou Sekoma an y'o organisé yan ka mois du consommé local k'o fana organisé nin bɛɛ ɲɛsinnen don an ka jamana sɔrɔfɛnw ma u ka sɛmɛntiya u ka sinsin u ka da kɛnɛ kan Maliens ka sɔn u yɛrɛ ye ka wuli k'u jɔ u yɛrɛ ye ka baara kɛ u yɛrɛ ye min b'a to an bɛ se k'an ka jamana kɛ jamana barikama ye an ka jamana kɛ jamana yiriwalen ye o baara sigi sen kan k'o baara yiriwa o fɔlɔfɔlɔ o ye jagokɛlaw ye ani usine-tigiw de ye u jɔyɔrɔ ka bon o de nana an y'a fɔ u ka nin kɛnɛ in ye kɛnɛ barakama de ye kɛnɛba don nka a bɛ bonya wɛrɛ ta ka barika wɛrɛ ta an bɛ hukumu kɔnɔ min n'o ye k'an sen bɔ CEDEAO sen na a bɛna baara kura minnu d'an ma an k'o ɲɛ jira ɲɔgɔn na. ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Sanogo fo ka taa se jago ni usine ko minisiri la Musa Alassane Diallo an bɛ dugawu de kɛ yarabi jamana in jago ko ala k'a yiriwa ka se ka jamana ka ɲɛtaga sabati n'an bɔra yen parti politique tɔn min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ alternative pour le Mali o ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Mamadu Traoré ale kɔni y'a yira k'a fɔ jamana minnu bɛ yen nɔ bi bi in na n'olu kɔni bɛ wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka jamana sariya sunba kɔni ka se ka yɛlɛma ka dɔ fara u ka mandaw kɔni kan ka se ka mandaw kɔni kɛ san 3 san 4 bɔɲɔgɔnko ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ ko ni baara min filɛ nin n'a bɛ ka kɛ ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ko jamanadenw yɛrɛ de nɔ bɛ a ko la jamanadenw yɛrɛ de bɛ sɔn ko de bɛ kɛ sababu ni jamana ɲɛmaaw k'u bɛ fɛɛrɛ minnu kɔni kɛ
ko fɛɛrɛ kɔni ko bɛ se ka sira sɔrɔ u fɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa caman kɔni bɛ yen nɔ k'olu bɛ hakilina kɔni fɔ a jamana ɲɛmaa ninnu ma ko a ju tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko jamanadenw yɛrɛ de ka wulikajɔ de don jamanadenw yɛrɛ nata de bɛ jamana ɲɛmaaw la janko député minnu bɛ sigi ko jamanadenw yɛrɛ natalen bɛ député ninnu de la ko dɔ bɛ kɛ sababu ye wulikajɔ caman bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ninnu fɛ ka ɲɛsin jamana ma parti politique tɔn ye n'o bɛ tali kɛ alternative pour le Mali a ɲɛmaa Mamadou Traoré an ka lamɛn. A b'a fɔ min ma ko coup d'état constitutionnel moi j'ai dit non parce que i b'a bila politique minɛn kɔnɔ pour que i ka se k'a fɛsɛfɛsɛ parce que président minnu bɛ mandat 3 kɛ o t'a kɛ jamanadenw kɔ o problème de b'anw fɛ yen hali anw yɛrɛ fɛ yen bi jamanadenw bɛ politique mɔgɔw ta ni bolo wari de ye jamanadenw tɛ politique mɔgɔw ta ni danaya ni ladiriya ye n'i ma politique mɔgɔw ta ni danaya ni ladiriya ye ni ko kasugu de bɛ n'i ka jamana kɔnɔ parce que i ka président bɛ se ka 3e mandat kɛ i ka jamana bɛ se ka don ko dɔ la ko minnu ma ɲi jamana ma mais jamanadenw tɛ se ka bali parce que aw bɛ député minnu élu député ninnu bɛ élu sigida minnu na u y'o sigidaw dala kuma sebaga de ye donc n'a ye assemblée fa o député la bon référendum nana député y'a voté a passera jamana sariya gafe b'a fɔ ko ni référendum kɛra ka président to mandat min na o bɛ annulé président nous dɔrɔn bɛ mandat 2 la donc il peut faire un 3e mandat n'a ye 3e mandat kɛ est-ce que c'est le président qui a imposé ça non c'est le peuple même qui a souhaité que le président fasse un 2e mandat parce que c'est l'assemblée qui compte la loi a été votée à l'assemblée a passera donc aw b'a fɔ cogo de la bon la CEDEAO ne peut pas se mener dans ça parce que jamana sariya gafew CEDEAO kan k'o bonya de jamana fana sariya gafew kan ka matarafa CEDEAO fɛ non moi je pense que la CEDEAO n'a rien à voir avec ça fo a ka CEDEAO taabolo faamuya CEDEAO ka problème ye min ye ni CEDEAO y'a jɔrɔ dɔ jamana min na o bɛ couler ni CEDEAO tɔgɔ ye k'a sɔrɔ CEDEAO ma foyi kɛ et je vais vous dire quelque chose dans la sous-région en Afrique CEDEAO ɲɔgɔnna jɛkulu tɛ Afrique bɛɛ a tɛ yen Afrique bɛɛ jɛkulu ma se ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan min ka ɲi comme CEDEAO les 15 pays de la CEDEAO u ka taabolo ka ɲi u ka baara ka ɲi foyi dafalen tɛ diɲɛ kɔnɔ mais jamanadenw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na vous voyez politique de ye jamana ko ninnu tiɲɛ en général parce que politique mɔgɔw toujours opposants b'u la opposants ninnu b'a fɔ toujours u bɛ CEDEAO saboter parce que masa minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ ça c'est des présidents élus ne k'i ma ko CEDEAO ye masakɛw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu de maa tɛ den dɔn ka kɔ sira bon opposants minnu b'u la o opposants de b'u nege bɔ diɲɛ na k'a sɔrɔ u ma foyi kɛ min ye nege bɔ ko ye la CEDEAO est correct CEDEAO ɲɔgɔnna tɛ farafinna bɛɛ mais opposants bɛ CEDEAO la parce que opposants minnu bɛ président minnu bɛ élu la donc olu de b'a ɲini k'u kasa bɔ ka ɲini k'u tuli k'u tɔgɔ jugu fɔ diɲɛma ɲɛna minnu fana ti jamana taabolo dɔn u t'a kalasira dɔn olu b'u tugu ka opposants kan ou bien u ka jamana bɛ ka mara sɔrɔdasi minnu fɛ sisan n'olu ye coup d'état kɛ n'olu t'a fɛ ka taa élection na donc olu bɛ min fɔ jamana opposants fana bɛ o fɔ pour que ka se ka CEDEAO lagosi. Ni tun bɛ tali kɛ Mamadou Traoré ale ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi jamana in ka ɲɛtaga yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen moto taxi ni bolibaga ni dɔw b'a fɔ ma ko telimani o bolibaga kɔni ye fara ɲɔgɔn kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ bibi na tiɲɛ ni ala ka kan ko gɛlɛya kɔni b'olu dala dɛ gɛlɛyaw tɛ dɔwɛrɛ ye ko polisilakaw k'u kɔni bɛ ka gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin olu ma olu kan y'a yira k'a fɔ olu ka maa dɔ bɛ yen nɔ polisilakaw kɔni y'o gɛn ka client kɔni to a kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ client maa 2 bɔ ɲɔgɔn olu tun bɛ moto telimani tigi dɔ kɔni kɔfɛ polisilakaw kɔni y'a gɛn o gɛnni kɔni senfɛ ka taa a tan ni k'a furan ka ben ka se ka mobili kɔni yɛlɛ o kan olu kɔni joginna u y'u ta ka taa kɛnɛyaso kɔni na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na moto taxi ni bolibagaw kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se k'a yira k'a fɔ nin ko in tɛ to ten olu bɛ wulikajɔ kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnna premier arrondissement polisilakaw k'u bɛ ka nin waleya min kɔni kɛ ko nin tɛ bɛn wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ka se ka kɛ olu la premier arrondissement polisilakaw fɛ u ye fara ɲɔgɔn kɔni kɛ an ka telimani bolibaga dɔw lamɛn. an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ mɔgɔ yɛrɛ de bɛ transport kɛ moto la a bɛɛ sɛgɛnnen ka taa ni fara telimani kan a bɛɛ sɛgɛnnen don sisan o bɔra la a kɛra an bɛ ɲɔgɔn faga yɔrɔ ɲini parce que hali ni simisiden 2 siri i ka moto kɔfɛ i bɛ minɛ bon n'a fɔra ko jamana bɛ tan tɔ an bɛɛ kɛlen don k'an muɲu ko dɔ kan pour que sini an bɛɛ ka lafiya bon n'a fɔra e yɛrɛ tɛ se ka foyi yɛrɛ kɛ i dayirimɛ ɲini yɔrɔ la ko dɔ ma taa se i ma quoi ninnu 3 bɛɛ de banana a 3 bɛɛ de banana ne dalen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn an kɔni b'a ɲini an ka jamana faamaw fɛ n'u m'a jate minɛ an bolo a kɛcogo a man ɲɛ dɛ n'an ye nin fana bila n'an kɛra zon ye u b'a fɔ k'an tɛ sɔn baara ma n m'a fɔ ko motobola tɛ infraction yɛrɛ motobola n'a ye ɲangata min kɛ i b'o ɲangata d'a kan mais ka to k'an seere ka to k'an bɔ k'an bin tiɲɛna degun danu ani premier arrondissement mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn na an moto taxi bolilaw an tɔɔrɔlen don polisiw fɛ kojugu an moto taxi tigi dɔ bɛ yen a n'a ka client 2 de tun b'a kɔfɛ a bɛ ka bolila a bɛ taa la client bilala premier arrondissement mɔgɔw de y'a gɛn ka gɛn voxu da la ka na se BDM da la denmisɛnnin fitinin 2 de b'a kɔfɛ ka gɛn ka na coincé ka bɔ k'a bin ka mobili yɛlɛ kan k'a sen kari ka boli ka taa k'a to client 2 ye a bɛɛ joginna sapeur pompier de nana ka na client 2 ni moto taxi tigi yɛrɛ ta ka taa n'a ye Gabriel Touré la donc an nana an farala ɲɔgɔn kan an bɛna nin kɛ cogo di sisan an man kɛnɛ an bɛ taa an ka bana di jɔn ma u ka furakɛ an taara kan 1 na kan 1 mɔgɔw y'a yira an na an nana an nasira kan mais
an bɛ baara min kan k'a fɔla nin olu ka baara tɛ u b'an ci yɔrɔ jumɛn na mɔgɔ minnu ka baara don o bɛɛ tɛ mɔgɔ ye minnu filɛ kasobonba yɔrɔ la an taara kasobonba da la an ye jamanaden dɔ de ye k'u kɔfilɛ anw na faamaw an y'o ɲini u fɛ u k'u kɔfilɛ an na an ɲanina ka kɔngɔ muɲu ka minɔgɔ muɲu motobolila yɛrɛ o sen de karila k'a kolo bɔ kɛnɛ kan u tilala ka boli de ka taa k'a to bɔn an talen tuguni k'an bɔ o ci la Gabriel Touré la u fɔra an kɔ ka na moto ta ka taa n'o ye premier arrondissement la tuguni o ma an ye mun ye jamana kɔnɔ an bɛ Mali kɔnɔ yan baara tɛ yen foyi tɛ yen an bɛ ka telimani boli an man dayirimɛ ɲini an tɛ wari ɲɛnama yɛrɛ sɔrɔ a la yɛrɛ bɔn polisiw filɛ nin ye n'u y'an fiyɛ hali 100 o t'a minɛ bilen 200 400 an bɛɛ jamana kɔnɔdenw de olu ye sansi sɔrɔ cogo min na ka polisiya sɔrɔ polisiya ka d'anw bɛɛ ye o mais an ma sansi sɔrɔ k'a sɔrɔ ka bɔ an m'an dahirimɛ ɲini telimani de la walasa an kana mɔgɔ ta suɲɛ an kana kɛ jadisi ye sinon polisi dɔw bi ko dɔw kan na n ka cɛ n'a taara k'an ka cɛ face à face a bɛɛ n'ala cɛ o tɛ s'an na u tɛ se walayi mais tenni kama an b'u bonya fanga kama an b'u bonya mais o fana ka population bonya n'a fɔra ko n'i ye polisi ye i bɛ siran est ce que o kan ka kɛ jamana kɔnɔ ni tun bɛ tali kɛ telimani bolibaga dɔw ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka nin ko in nɔgɔya ka min fara nin bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ lajɛlen fana ka hakili to i yɛrɛ la dɔ ka fɔ ɲɛ ye dɔ ka fɔ cɛlakaw ye tiɲɛ don polisilakaw n'u y'i fiyɛ e maa min bɛ yen nɔ n'e kɔni bɛ ka boli n'i kɔni dalen b'a la k'a fɔ k'e kɔni dafalen bɛ k'a yira k'a fɔ e bɛ sariya kɔni kɔnɔna na ni polisilakaw y'i fiyɛ i fana kan ka kɛ maa ye ka se ka jɔ ni ka se k'a lamɛn ka sababuya kɛ polisilakaw tɛ dɔwɛrɛ la dɛ u bɛ yen nɔ anw yɛrɛ de kama olu ka wulikajɔ kun ye ka se ka jamana kɔnɔdenw kɔni lakana polisilakaw aw yɛrɛ ka fasodenw de don n'u y'an fiyɛ an fana ka jɔ ka se k'u lamɛn a mana kɛ min ye o ka fisa an fiyɛlen an ka ban ka jɔ u mana n'an gɛn ni kasara kɔni taara sɔrɔ a ko kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ polisilakaw jo t'a la a kasara nin kɔni a caman na a da ka go anw yɛrɛ la an ka hakili to o yɔrɔ ninnu na ni polisilakaw y'an fiyɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ basigi karama ka se k'u lamɛn a mana gɛlɛya cogo ɲɛ o ɲɛ ma n'i jɔra k'a tigilama lamɛn kasara tɛna na sɔrɔ a ko la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka faamu ɲuman di bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma n'an bɔra yen Kalabankorokaw fɛ yen nɔ kunnafoniya y'a jira k'a fɔ sifinnaka 2 olu kɔni kɛlɛla o kɛlɛ kɔni sen fɛ wulikajɔ kɔni kɛla kelen kɔni fɛ ni ka se ka bese kɔni ta ka taa tɔ kelentɔ in kɔni ani maa min kɛlɛla ka taa bese kɔni kɛ k'o cagi o kunkolo la a ye bese kɔni kɛ k'a cagi a kunkolo la o kɔni kɛla sababu ye sifinnaka in u y'a ta ka taa n'a ye labitalen a taalen na kɛnɛyaso kɔnɔ na kasarala nin na maa min yɛrɛ ye bese kɔni kɛ ka nin maa kofɔlen ka se k'a cagi ni ka se ka kasara nin na ale kɔni duuru kɔni don fiɲɛ na hali nin yɔrɔ in na ɲɛ ma se ka dɔn a ko la a taa yɔrɔ kɔni ma se ka dɔn yaasa ka perewatigɛ d'a ma Mamadou Kassim Diallo an k'ale ka seerew lamɛn. Ne tɔgɔ Mamadou Kassim Diallo pitini na a terikɛ dɔ u fɔra ɲɔgɔn kɔ bon ale yɛrɛ n'a kɔrɔkɛ n'o ye papa kɔrɔbalen u terikɛ dɔ bɛ yen kumana tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ u ye bɔgɔli ni fɛnw kɛ pitini kɔrɔkɛ ye pitini bɔgɔ mun ye fagali kɛ nin n'o tɔgɔ ko Sɛginɛ donc Sɛginɛ bolila o la ka don sokɔnɔna la ka taa bese ta ka na donc mɔgɔw jɔlen wagati min na a bɔra pitini kɔfɛ a ye bese kɛ k'a tigɛ a kun na bese tigɛla a kun na pitini bolila ka bɔ a kɔrɔ a taara u sigiɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ yen ko Jakite Mamadu Jakite o ka koko kɔfɛ dɔrɔn a binna a binnen a golobasala ka wuli k'i jɔ donc joli ni fɛn bɛɛ kɛ automatiquement joli ye duloki ni fɛn bɛɛ ɲigin donc a sɔrɔla k'i sɛnsɛn o la ka na ba kɔrɔ entre temps an bolila ka taa taxi ko ni fɛn na pour que ka taa n'a ye immédiatement Kalabasi CRF la comme taxi kun ka suma an y'a layɛlɛ mototigi kɔfɛ mototigi y'a ta ka taa bon an bɛ se wagati min na docteur ko fo ka papier ɲini polisiso la pour que u ka se ka maga la bon olu ko vraiment ko k'a bɛ cogo min na a tɛmɛna olu yɛrɛ ka niveau kan ko ka évacuer immédiatement ka taa hôpital Gabriel Touré la bon maintenant an sɔrɔla ka don ambulance kɔnɔ la ka taa Gabriel Touré la Gabriel Touré mɔgɔw ye réquisition ɲini Kuluba commissariat mɔgɔw fɛ su kelenw la u ye réquisition bila ka taa d'a ma ko dugu mana jɛ ka di Gabriel Touré médecin chef ma bon après ci nana fɔ ko pitini ala pitini ka kalifa minɛ la bon vraiment an kɔni an dusuma kasalen don parce que hadamaden e ma ni min don e ko bɔ o wɛrɛ ala yɛrɛ o kɔnna ne yɛrɛ bon sisan kɔni an bɛ mun ɲini Mali faamaw fɛ hadamaden ka dabɔ kama ka i mɔgɔ ɲɔgɔn faga normalement i kan ka faga de kuranɛ sariya la i kan ka faga de an tɛna se ka fɔ an b'olu ka baara k'u place la mais an kɔni bɛ mun ɲini u fɛ jamana kɔnɔ nin ko de bɛ ka caya kojugu f'u ka fusiri nin ko nin dan na parce que ni mun minɛna kalo damanama san 1 san 2 ka tila k'o tigi bila o ka ye carré kɔnɔ tuguni ka so kɔfɛ o ka tila ka ye carré kɔnɔ circulation na vraiment a bɛ mɔgɔw dusukun tɔɔrɔ donc k'u jɔ o jɔyɔrɔ la an kɔni ye mun fɔ pitini n'a yera ɲinan kɔ hali n'a kɛra san 30 ye n'a yera san 30 nin kɔfɛ somɔgɔw ko n'u y'a dara kan u fana b'a faga ɲɔgɔn ye donc ko k'a bila si kaso de la donc an bɛ mun ɲini Mali faamaw fɛ vraiment u ka se ka famille bɛɛ sensibiliser pour que bɛɛ ka se k'i jantu denw na ni tun bɛ tali kɛ Mamadou Kassim Diallo an bɛ dugawu de kɛ yarabi jamana in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka hakili to i denw na ka se ka denw kɔni ka se k'u kalan adamadenya yɛrɛ taabolo la ka se k'u kalan basigi yɛrɛ la walasa jamana in bɛɛ ni kɛlɛ o bɛ se ka sabati cogo min na jango ni gɛlɛya waleya min bɛ ka ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma o kasara ninnu bɛ se ka dɔgɔya cogo min na yarabi ala k'o faamu ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen jɛkulu dɔ bɛ na minnu ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka dɔgɔkun kelen sigi kɔni ka se k'o kɛ ka ɲɛsin dunkojugu ani yuruguyurugu kɛlɛli ma o wulikajɔ kɔni senfɛ u ye munumunu salo kɛ yɔrɔ caman na ni ka se ka to ka taa
ɲɛfɔli kɔni kɛ jango sifinakaw ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ dungo jugu ni yurugu yɛrɛ o bɛ se ka kɛlɛ ka ban ka jamana kɔnɔ cogo min na jango maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye sini maakɔrɔbaw ye olu ka se k'a dɔn k'a fɔ dungo jugu ni yurugu maa minnu kɔni bɛ yurugu waleyaw kɔni kɛ fɛn tɛ min ka ɲi jamana ma ka se k'o hakilinaw kɔni don u kɔrɔ a ɲɛmaa dɔ bɛ tali kɛ Mariam Jama Sandogo an k'ale ka seerew lamɛn. An bɛna hakililakunu baaraw kɛ ni conférence débat ye ni an b'a fɔ mun ma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ an b'o dɔn kosɛbɛ o ye funangɛniw sigiyɔrɔ ye kosɛbɛ o gɛrɛnw ye an bɛ taa quartier dɔw la an bɛ gɛrɛnw kɛ ani falikoro ɲɛnajɛ ballontan o b'a la kuncɛ don yɛrɛ an bɛna taa université dɔ bɛ faculté des sciences administratives et politiques hali écoleden fitininw k'a daminɛ san 7 fo san 14 an n'olu fana bɛ kɛ ɲɔgɔn bolo cité des enfants na samedi don an bɛna bonyamasegin ta ka segin mɔgɔw ma minnu y'u jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ yuruguyurugu kɛlɛli la walasa o fana ka kɛ misaliya ye tɔw ma ka yuruguyurugu kɛlɛli don ba la an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ n'i ye a jateminɛ yuruguyurugu bɛ dangari kɛ kosɛbɛ adamadenya hakɛw la surtout finankɛniw n'an b'a fɔ olu ma ko sifinnakaw fɛnɛ ani musolakaw olu ka hakɛw k'a daminɛ kalanko sira fɛ ka taa kɛnɛya sira kan ka taa se hali sariya taabolo sira kan u ka dangari bɛ kɛ u ka hakɛ caman na ka tɛmɛ ni yuruguyurugu siraw ye. Nin tun bɛ tali kɛ Mariam Jama Sandogo yarabi ala ka hakilina ninnu sabati kɛnɛ in kan nɔ minisiri min ka baara ɲɛsinnen Mali kurako yɛrɛ sabatili ma Ibrahim Ikasa Mayiga ale tun b'a kɛnɛ kan a ye dakuruɲɛ 2 min fɔ o filɛ. Denmisɛnninw y'an wele k'an ka na kuma yuruguyurugu kan k'an ka na kuma dunko juguya kan k'an ka na kuma jogo juguya kan min ye an ka jamana tiɲɛ bɔgɔbɔgɔ o de y'an mara bi ko dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen don o kama donc welela ka bɛɛ wele ko ka bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko n'an ko ko Mali ma se ka ɲɛtaga sɔrɔ yuruguyurugu nɔba b'a la an dun an kan ka o kɛlɛ pour que nafolo min bɛ tiɲɛ diɲɛ da fɛ an ka se ka o matarafa k'a don an ka nafasɔrɔ siraw fɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Ibrahim Ikasa Mayiga ale ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi jamana in ka dungo jugu ni yuruguyurugu yarabi ala ka kɛlɛ ka ban an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen jɛkulu min bɛ na n'o bɛ tali kɛ Alim Blende B olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka munumunu salo kɔni kɛ cakɛda min bɛ na n'o ka baaraw kɔni ɲɛsinnen bɛ ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ olu kɛlɛli ma ka se ka taa munumunu salo kɔni kɛ yen nɔ ka hakili jagabɔ kɔni kɛ ɲɛnaminimafɛnw u bɛ se ka kɛlɛ ka ban cogo min na an ka jamana kɔnɔna na an ka sifinnakaw ko n'i y'a ta ka lajɛ 100 sara la 70 ɲɔgɔnna k'o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ɲɛnaminimafɛnw ta walasa o ko ninnu bɛ se ka ban cogoya min na ninnu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka lafaamuyali kɔni kɛ walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o waleya ninnu na a kumatigi dɔw bɛ ɲɛfɔli kɛ nin baara in na an k'u lamɛn. I bɛ ka fɛn min kalan ka se ka ani a réalité a pratique a bɛ kɛ cogoya jumɛn yɛrɛ a baarakɛ bondaw fɛ ni OSS bɛ o dɔ kɔnɔ ka se ka wuli ka se olu ma anw nisɔndiyara kojugu ka da kan u y'an kunbɛn cogo min na. Ala kɔrɔ ko ka bɛ kɛ jumɛn na Siriki ala ka barika don i la i bɛ hami fɛn fɛn na diɲɛ kɔnɔ ala de y'a dɔnbaga ye ala ni ala kira bonya kama ala k'i ka hamiw dilan ala k'i sago d'i ma yarabi. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seerew la Sheikh Abdramani Konta ale ka mawuludu kɛnɛ kan nɔ Sheikh Abdramani Konta a yɛrɛ m'a ka nisɔndiya dogo baara in na a ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Sheikh Abdurahman Bun Zubair Konta Khadim Rasul ka bɔ Nakiri Sibila komini kɔnɔna na alhamdulillah nisɔndiya kɔni min bɛ na a dama tɛmɛlen don parce que nisɔndiyara an fari fɔnina tuma dɔ la kasi nege bɛ minɛ jama bɔra bɔ cogo min na ka dɛmɛ kɛ dɛmɛ kɔfɛ ka tila ka ɲinina o n'u farikolo ye o bɛ kanu de jira ne na ala ma mɔgɔ da ka ija bɛɛ ye awa mi da k'i goya bɛɛ fana ye n kɔni y'a ye dɔrɔn mɔgɔ o mɔgɔ nana a bɛ kanuba jɔnjɔnw de dɔw bɔra dugujɛnw na dɔw bɔra quartier janw na a nana fara an kan an ye mawuludu in kɛ a kɛra hɛrɛ fana na a kɛra wasa a kɛra nimisi wasa ye ɲinɛn ni salon ta kɔni danfara belebeleba b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que aw minnu yɛrɛ ye kɛnɛ sariya aw ye caman ye ɲinɛn in na o ma kɛ salon ta la ko a bɛ taa ɲɛ n'a kɛcogo ɲɛna wa a ka d'an ye an kɔni bɛ ka kɛ kɛcogo min parce que an b'a kɛ de n'an se a n'an fanga a lama a ni banna a farikolo banna ayiwa alhamdulillah an ye wulikajɔ kɛ kosɛbɛ walasa ɲinɛn in ka salon ta da wala ala tigɛ a kɛra o cogo kelen an b'ala tanu mawuludu bonya ala n'a danna nin ma balima dɔw nana ɲɔgɔn ye sisan ni nin tɛ olu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ mɛn olu ka o ɲɔgɔn ye o nafa ka bon o farifoni ka bon tuma dɔ la o y'a nafa dɔ ye an yɛrɛw ye a laɲini ka kɛra kofɔ cogo min ala tilala k'an nɛn labila an sera k'a fɔ cogo ɲuman na an bɛ min ɲini o de ye hali bi a ka faamu baara ka kɛ n'a ye an bɛ ala kira de fɛ ala kira n'i y'an joli bɔ sisan i bɛ ala kira tɔgɔ de y'a la o ala kira kanu an bɛ dan o ma
o y'a nafa belebeleba dɔ ye kumakan laban na ka bɛɛ tanu ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada maa o maa y'i yɛrɛ se yan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu kɛ Mali ye hali bi Ala ka Mali suma Ala ka Mali kɛlɛ ban Ala ka Mali ja Ala ka Mali koɲɛ gɛlɛya min b'a la Ala k'a bɛɛ nɔgɔya Ala k'o kɛ Alakira barika la an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wasallam barika la. Ni tun bɛ tali kɛ Sheikh Abdurahmane Konta ale yɛrɛ ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamana ka basigi yarabi Ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra yen jɛkulu min n'o bɛ tali kɛ ADCM Danbe olu kɔni wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka ɲɛ furakɛli baara dɔw kɔni sigi sen kan ka se ka sɛgɛsɛgɛliw ta ka ɲɛsin an ka maakɔrɔba dɔw ma gɛlɛya min b'u ɲɛw la ka se ka fɛɛrɛ kɔni ɲini o ko kɔni na an ka maa dɔw ka seerew lamɛn. Ɲɛ furakɛ ma nɔgɔn bɛɛ ma parce que ale musaka ka ca ka tɛmɛ consultation tɔ ninnu kan o kama an y'a jateminɛ an ye partenaire dɔ ɲini o partenaire n'o ye Vision Santé donc an ni Vision Santé jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka parrain dɔ ɲini n'o ye Musa Kulubali ye pharmacie PO donc an n'olu de yɛrɛ jɛra ka fara ɲɔgɔn kan laɲini ye de ka se ka population ka se ka kɛnɛya sɔrɔ comme an b'a fɔ bamanankan na cogoya min na maa min ɲɛ tɛ ko la a bɛ ko diɲɛ tununnen don o la donc ni a tigi sera ka yeli sɔrɔ a ka ca Ala fɛ fɛn tɔ bɛɛ b'o kɔnɔna na ni ɲɛw sɛgɛsɛgɛra n'a yera k'a fɔ ko min défaut bɛ min t'a la fura bɛ d'o tigi ma. Mɔgɔ caman bɛ yen u ni bana bɛ ɲɔgɔn na ɲɛ ta fan fɛ n'an y'a ta misaliya la ɲɛ tension filɛ nin ye ale bɛ se ka k'i la san 20 i t'a dɔn a tɛ dimi a tɛ ɲɛ bilen a tɛ foyi mais a bɛ ka commencer ka ɲɛ fasajuru tigɛ kɔnɔna la dɔɔni dɔɔni don min na ne fasajuru banna tigɛ la o ye ɲɛ datugunen i tɛ yeli kɛ bilen donc nin n'a ɲɔgɔnnaw la caman bɛ se ka u ka bana dɔn k'a fɔ ko jani ɲɛ tension nɔ bɛ ne la u b'u ka prise en charge daminɛ donc ani population caman fɛnɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ an ka nouvelle technologie ninnu na yelen lumière mafɛn ninnu n'o ye téléphone ni ordinateur ninnu ye fɛnɛ bɛ jouer ɲɛ kan kosɛbɛ donc mɔgɔ caman bɛ yen ça trouve que i b'a sɔrɔ o lumière ninnu an b'a fɔ denmansaw yɛrɛ fɛnɛ u ka égrama fɛn ninnu mabɔ denmisɛnninw na parce que à la longue a bɛ na ɲɛko problème de las'u ma. N'o sera ka furajiw dɔ di yan k'a kɛ nin na ou bien ni min bɛ se ka nin dayɛlɛ ka fara nin kan ne ka laɲini y'o ye. Ne yɛrɛ nana ɲɛ lajɛ u y'a yira n na 5 mètres n tɛ se ka fɛn y'o la fura min kan ka k'o la n kan ka n janto n yɛrɛ la pour que n kana fiyɛ yanni n ka saya cɛ an b'a Ala deli Ala ko hakilina di bɛɛ ma. Ni tun bɛ tali kɛ ADCM maa dɔw ka seerew la kɛnɛ ka ɲi nɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka hakilina ninnu ɲɔgɔnnaw caya an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan sira siri bɛ n bɛ bolo. An bɛ foli di an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ i ka yamaruya kɔnɔ an bɛ taa Rusi jamana kɔnɔna na Rusi marabagaw ye balo tɔni 200 bila ka taga farafin jamana 6 ale kɔnɔna na kunnafoni yɛrɛ bɔra sa u ka sɛnɛ minisiri yɔrɔ la arabadon. N'an bɔra an bɛ taa Somali jamana kɔnɔna na Somali ni Turki jamana ye bolonɔbila kɛ sɛbɛnna bolonɔbila sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ ko Turki jamana bɛna u dɛmɛ kɛlɛ la ni don min na don n'a nataw la ni banbagaci walima ni fɛn wɛrɛw ni olu nana bin u kan wa ni bolonɔbila sɛbɛn in fɛnɛ kɔnɔna na yirala k'a fɔ ko Turki jamana ale bɛna u dɛmɛ kɛlɛkɛminɛ ani ka u ka kɛlɛkɛcɛw ka olu former kɛlɛ olu kɛcogoyaw la. N'an bɔra an bɛ taga Burkina Faso tarata don fɛn min ye Burkina fintigilakaw ye olu tun bɛna bi juguw ka jan kɔnɔ muhukaw fɛ yen nɔ nka u y'u ka wulikajɔw n'u ka fɛɛrɛw kɛ u ma se ka bija in kofɔlen kɔnɔna na wa u ni banbagaciw karila ɲɔgɔn na nin yɔrɔ kofɔlen na o kariɲɔgɔnya in kɔnɔna na sa u ye banbagaci caman de bɔnɛ u ni na ni ka u dangayɔrɔ ni ka olu tiɲɛ sanfɛ kɛlɛcɛ olu fɛnɛ ye u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ nin kɛlɛ in na a ye min sɔrɔ kɔkɔna kunnafoni na an karamɔgɔ ni tiyo la kumaba dɔ ye hakilisigi ni bɛn Ala ka nati an ka jamana ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Sira siribe y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka bɛn ni kɛlɛya sabati Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ.